Awuzu bilahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim. An b'Ala fo k'Ala barikada, ka cila fo ka cila barikada, k'an kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen, ka i fo si la, ka i fo kɛnɛ la. Labanko ɲuman, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala an sɔrɔ sɔrɔ kɛ ya jabaru masa Ala ye. An k'an bɛ bɔ bi ka fayida mun di kanubaga cɛ n'a muso ma, an karamɔgɔ fa bonya kama, n'an kɔrɔw bonya kama, an'an bɛnbacɛw bonya kama. Dencɛnin, i cɛsiri bangebaga ko la. Bangebaga ko ka di kosɛbɛ. N'i y'i cɛsiri bangebaga ko la, bangebaga ko ka di kosɛbɛ. Donc maintenant, an bɛna min da i ma, o tɛ dɔ gɛrɛ kan, o bɛ cɛkɛ filaburu le kan. Dɔw ko woro filaburu, woro filaburu, dɔw ko cɛkɛ filaburu. Donc maintenant, i jija a ɲini i le mɔgɔ min bɛ yen ko siri k'i bɔ, i bɛ dɔ mako bɛ nɛɛma na. Nin tɛ bɔ yɔrɔ si ni nɛɛma tɛ yɔrɔ min na dɛ. Ni a tɛ fɛrɛ yɔrɔ si ni nɛɛma tɛ yɔrɔ min na. N'i ka nin bɛ yɔrɔ dɔ, c'est que nɛɛma le bɛ yen. Nin ngɔku bɛ cogoya min na, nin bɛ ten don. Nin bɛ fɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ, nɛɛma le bɛ yen. N'i ma taga sɔrɔ ji cɛma, i bɛ taa sɔrɔ ji da la. I bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, bɛɛ ka lɔn k'a fɔ yan sumaya tɛ bɔ, ou bien nɛɛma tɛ bɔ yɔrɔ min na. N'i ye cɛkɛ filaburu, woro filaburu min sɔrɔ ten, a kuru 7 ɲini. N'i y'a kuru 7 sɔrɔ, a kuru 7 sɔrɔli kɔfɛ dɛ, a kuru 7 ɲini, kuru 7 sɔrɔli kɔfɛ, i jija i b'a la daga kɔnɔ, farafin sisɛfan dengere pewu ɲini. Dɔw ko cɛkɛ filaburu, dɔw ko woro filaburu, a filɛ nin ye. N'i ye farafin sɛfan dengere pewu ɲini, o dengere pewu ɲinini kɔrɔni kɔfɛ ka ban pewu dɛ, i kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ, balimakɛ, balimamuso. I jija a kuru 7 la daga kɔnɔ. N ko loko sɔn ko bɔgɔdaga le ka ɲi, bɔgɔdaga ɲini. N'i fɛ ka fila yɛrɛ hakika tobi, bɔgɔdaga ɲini. Mais ni minnu bɛ Europe n'a nasira fɛ, ni bɔgɔdaga t'olu bolo, olu de bɛ se k'o ta kɛ fo nɛgɛdaga ni fɛnw kɔnɔ, parce que bɛɛ n'a ka yɔrɔ fɛngɛw de bɛ. Donc maintenant, i le min i se ka bɔgɔdaga sɔrɔ, a tobi bɔgɔdaga kɔnɔ. N'i ye nin kuru 7 ɲini, a kuru 7 ɲinini kɔfɛ ka ban pewu, a la daga kɔnɔ, farafin sɛfan dengere pewu ɲini, a la sanfɛ. A la n'a sanfɛ ka ban dɛ, n'a mɔnna, a tobitɔ, a mɔnna dɛ, ni bana mɔnna ka ban, i b'a, n'a mɔnna ka ban nin, i y'a ji bɔ waati min na, n'a ji sumana, i pɛrɛla ka taa ji ko, i bɛ sɛfanw le ta. N'i ye sɛfanw ta sisan, siri bɛ bu kan, fana bɛ bu kan, i b'o bɛɛ fɔ a kan. I bɛ sɛfan saraka, fana ye bu kan cogoya min na, tɔɔrɔ ye bu kan, lebu ye bu kan, dusukasi ye bu kan, ou bien n bɛ kɔnɔnɔfin ko la, bon juru bɛ ekɔli juru, mɔgɔ mɔgɔ juru min na, o bɛ se ka ta ka bɔ i kan cogoya min na pewu dɛ, i b'o fɔ sɛfan de kan k'a yɔrɔ ka sɛfan domu. Sɛfan dumuni kɔfɛ, i bɛ continuer ka nin ko su 7, tile 7. N'a tile 7 dafala, i bɛ sɛfan fara ta ka la ni kuru 7 kan. N'i y'a la sanfɛ, taga sira cɛman. N'i ma sira sɔrɔ, n'i ye carrefour dɔ sɔrɔ, sira kunbɛyɔrɔ, n'i m'o sɔrɔ, n'i ye jigelen ton dɔ sɔrɔ, baobab ton, dɔw ko masa sɔrɔma ton, n'i y'o ton dɔ sɔrɔ, i bɛ taga la sanfɛ, i bɛ filan kuru fila la yen carrefour la, ou bien sira cɛman, ka sɛfan faran ta ka la sanfɛ. N'i y'a la sanfɛ, a la n'a sanfɛ ka ban, i b'a saraka a fɔ: Ala, n y'a fagandenya banna yan. Ala, mɔgɔ juru min na, o tola yan. Ala, dusukasi bɔla n kan. Ala, ɲaguma bɔla n kan. N'i bann'o fɔla ka ban pewu, i b'i kɔ don k'a to yen. A ko ne kɔfɛ su 7, tile 7, parce que i tɛna ban nin le ko la su 7, tile 7 kɔnɔ, k'i to fagandenya min kɔnɔ dɛ, k'i to gbɛrɛya min kɔnɔ, k'i to dusukasi min kɔnɔ, n'Ala m'o ta ka b'u kan. Cɛkɛ filaburu a filɛ nin ye, dɔw ko woro filaburu, ale le bɛ nin ye. I s'a faamuna? A kuru 7 k'a la daga kɔnɔ, ka farafin sɛfan nɛgɛ pelu la sanfɛ, a la n'a sanfɛ ka ban pewu, i jɛ i b'a tobi k'a ko su 7, tile 7. Sɛfan domu tɛ hamina ko la kan, i bɛ sɛfan wɔrɔ ka domu, a fara gade. Ni su 7, tile 7 dafara ka ban pewu dɛ, n'a dafara ka ban pewu, i jija sa, i bɛ sɛfan fara ta ka la sanfɛ sira cɛman ka to yen. N'Ala sɔnna a ma, i mako bɛ hakɛ min na, i mako bɛ lafiya min na, i ye fɛn fɛn fɔ a kan, Ala b'o bɔda, Ala b'o d'i ma. I bɛ kɛ fɛn fɛn o fɛn min tɛ kɔrɔbɔ, o marifa y'a san yɔrɔ la, o sa tigi bɛna min d'i ma, taga ta, i b'a kɔrɔbɔ. N'i y'a kɔrɔbɔ, i bɛna nafa ye. E s'a faamuna? N ka bɛ fura ma, a fɛ ale de bɛ nin ye, parce que ninnu ma kɔba. N'a kɔgɔla ka tɛmɛ, a bɛ k'a fɔ ko bɛɛ, mais ninnu ma kɔba, o de bɛ nin. Inshallah, faamuya ko Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala sɔn saba k'Ala ye fɛn fɛn bɛna ta ka kɛ, Ala jaabi don a la. Ala k'an diya n'a ye. Assalamu alaikum.